Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabati k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajabati jamana kunnafoni de maananen b'a kɔnɔ nka a bɛ sɛbɛn tubabukan na a fɔra anw ye tubabukan ye an k'o bamayɛlɛma ka kɛ bamanankan ye wajabati ni kilisi dir'i ma bamanankan na n'i y'a fɔ kan wɛrɛ la kilisi bɛ tiɲɛ wajabati k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ bi min ye maamuso surunin ye a bolo dalen bɛ nɛgɛw kan e ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni di sɛbɛ sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ ni Mamutu ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni sisan cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Badungara mbala tɔgɔ bɛ di wajibati ne bɛ n bolo kari ka don ne bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon a boliko siɲɛ 254 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Amidu Togo dɔngɛnɛkɛ i k'a dɔn a ko n'i ko bozomuso bɛɛ lajɛlen ka jɛgɛfa jira dɔ ta na kɛ tobiya ye wajibati i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri jamana kɔnɔ min ye politiki bunakun ye a ɲaaminen don bi a fɔ k'a fɔ k'a to ten wajibati k'a sababu kɛ min ye min ni politiki kɛli ka kan min n'a kɛli yɛrɛ man kan bɛɛ lajɛlen de kɔni bara k'i nin don politiki la wajibati i k'a dɔn i bɛ min dɔn i k'o kɛ ni maa min ye mɔri ye i ka mɔriya kɛ i k'i ka wajulu kɛ n'i y'o bunako bila k'a fɔ i bɛ taa don politiki la a bɛ dabiri da la wajibati k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma MPG faso yelen Imam Umaru Jara Baru kolonigi bilama wajibati k'a dɔn a segilen misiri kɔnɔ maa yɛrɛ t'o fɔ a ye koyi sabula maa bɛɛ lajɛlen bɔra nɔfɛ k'a to a kelen na a ko MPG faso yelen wajibati k'a dɔn a wangabafura wajibati a ɲimini ka di badeni dan a ka bɔ a dama a k'i k'a dɔn a ka comité stratégique min ye M5RFP wajibati k'a dɔn ale yɛrɛ kɔni kabini a ye ministeriya in nɛnɛ i k'a dɔn n'a bɔra a la a kɛra ɲɛna ko diɲɛ wulila wajibati sabula haraba a kan ka min fɔ a man ka min gɛlɛ a donnen b'o la wajibati i k'a dɔn tɔn min ni a yɛrɛ kun y'o sigi wajibati o la disibaw o ni maa caman de wala sɛmɛtɔ kɔnɔ k'olu taara k'a to sabula olu m'a dɔn nin ye olu m'a faamu a bara ka min kɛ wajibati k'a dɔn olu t'a dɔn k'a fɔ min kɔni y'a sɔrɔ k'a sababu kɛ u bɛna min ka tɔn sigili la wajibati k'a dɔn o kɛwale taara ka kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tɔn yɛrɛ ye komini 5nan musow ka ɲɛmaaba madamba Fanta Jalo wajibati k'a dɔn n'a ka danga bureau national yɛrɛ la n'o ye awɔ docteur Safura Berté wajibati olu y'u kɔ dɔ t'o la u y'a haramu jama min dugura olu nɔfɛ wajibati k'a dɔn Umaru yɛrɛ tora kelen na a ko fɔ tan ka sababu kɛ mun ye u ye kɔlɔsili kɛ u ka tɔn bɛnkan sɛbɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye a sariyaw ye article 7 8 9 15 article 4 43 44 45 48 fo 52 wajibati n'u b'u ka statut a n'u ka règlement ko fɔ min kɔni ye gɛlɛya caman ye i k'a dɔn ɲɛmaa yɛrɛ de y'o ta a ko sabula olu bɛna min ka jamana jɔ don jamana ɲɛtaa don wajibati k'a dɔn M5RP i k'a dɔn kun b'o de kɔnɔ ma min ni kɛlɛ kɛra janjo nana jaw la wajibati k'a dɔn u y'u yɔrɔ k'u dama ta parti sigi nka parti min sigira n'o ye MPG faso yelen u kun y'a fɔ de u bi jamana dɛmɛ ka jamana dɛmɛ wajibati k'a dɔn jamana baaraw k'o ta bala jamana ka wulikajɔ k'o ta bala M5RP tɛmɛnen kɔfɛ ni parti sigira k'a n'o baara kɛ wajibati k'a dɔn o baara kutumu a n'o wulikajɔ i k'a dɔn e ye kɔlɔsi ni disa bila wajibati ka costume ni cravate ta ka politiki baara daminɛ ni o kɛra sababu ye f'i kɛra ministre ye o nɛnɛni ministre ya nɛnɛni wajibati a bɔla la min kɛ a ko yan dɛ a nana wulikajɔ bolo da sa wajibati parti ma fɔn fɔ gɛlɛya la a nana wulikajɔ bolo da maa min ni maa min man ka kɛlɛ wajibati a nana nin bɛɛ lajɛlen de kɛlɛ sa jɔyɔrɔ in dɔrɔn de nɔfɛta don n'o tɛ parti bɛnnen don min kan a m'o kɛ a ko n'i ye wulikajɔw lajɛ min ye ayiwa Banba ye yɛrɛ ɲininka min kɔni ye nin ko ninnu ye min ye Dr Shogel ko kala Mayiga min kɛra sababu ye wajibati k'a dɔn k'i dɛmɛ ka yɛlɛ sanfɛ i kana politiki jadɔn i ka faamaya jadɔn
e ma bila maa wɛrɛ la f'i ɲɛba u m'o faamu o tɛmɛnen kɔfɛ Bɔjabate k'a dɔn a nana wuli ka dɔ wɛrɛ boloda ka ɲɛsin o diɲɛ dɔ ma ko in manjugu diɲɛna i ni maa ka jɛ ka laban k'a fɔ i bɛna o kɛlɛ Bɔjabate olu ma se k'o faamu abada a ko min ye Kadɛri Mayiga ye o kɛlɛli fo ka t'o don kaso la Bɔjabate k'a dɔn a y'a ka ko goya olu ye olu minnu kun b'a nɔfɛ Bɔjabate wa bɔra nɔfɛ olu de y'a ta k'a yanga Bɔjabate k'a dɔn politiki bunakun kan n'o tɛ Bɔjabate kuma min taamaw ni wulikajɔw ni ŋaniyaw bi jira ale kun ye i k'a dɔn boulevard de l'indépendance alimami de ye Bɔjabate k'i foori ka bɔ boulevard alimamiya la ka na kɛ ministre ye e k'a fɔ k'e t'i jɛw kɔ limaniya dɔgɔyara Bɔjabate a ye bɛɛ lajɛlen kɛlɛ i k'a dɔn Choguel Kɔni tɛ a b'o buruja cogo min a b'o sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ min ye Abdelkadɛri ye a n'o min ye gundo kɛ ka kɛlɛw ni taamaw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka laban ka t'o don fo kaso la a ka tɔndenw ko o tuma olu y'a haramu bi u y'a haramu sini i k'a dɔn min da ka d'a la i k'a dɔn alimamiya i k'a dɔn a bonya b'o de la a ka segin o la politiki t'a ka fɛn ye a k'o to yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la soir de Bamako la Laya Jara karamɔgɔ Daba Tunkara ni y'ale ka sɛbɛnni Laya ko mun Laya ko a ko jamana ɲɛmaaw ye parti politique ka lajɛw gulo karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ hali bi ko in a tɔ bɛ ka gɛrɛntɛ ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana gouvernement kɛlen ka lasiri kɛ k'a yira k'a fɔ politique baarakɛbaw karamɔgɔ Daba Tunkara u kana ye politique baara la nin waati kɔnɔ jamana ko don bɛɛ lajɛlen kɔni ka to i ka bɛrɛ la yanni waatiw bɛ tɛmɛ o tuma ni kɛnɛ fɔrana ka jɛ ni ka jamana kɛ jamana marabago sago ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko sira bɛ labilaw ye u b'u ka baara kɔrɔlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye parti politique caman bɛ yen olu kɔni ma se ka bɛn nin ko in na bada min kɔni ye diɲɛ ma don o don ye karamɔgɔ Daba Tunkara dɔ bɛ bɔ ni ka kuma dɔ lase walima u bɛ ɲɔgɔn ye fan dɔ fɛ o tuma a kɛra u ka siège walima a kɛra dɔ ka sokɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ sariyakanw bɛ fɛ ka sɔsɔ nin ko in na sabu jamana ɲɛmɔgɔw mana sariya mun ta karamɔgɔ Daba Tunkara maa si tɛ sariya sanfɛ bɛɛ lajɛlen kan k'o bato kunnafoniw y'a yira min ye Laya Jara ye a ko nin waati laban kɔnɔna la min y'an ka fanga tigilamɔgɔ dɔw bɛ n'o ye polisiw ye ka taa bila sɔrɔsiw la karamɔgɔ Daba Tunkara a na kɛ ni maa caman kɔni labɛnnen bɛ maa minnu bɛna civil fini don ni ka munumunu sa olu boloda parti politique jabala la n'o ka siège ka taa lajɛ ni lajɛw bɛ ka boloda RPM ka siège filɛ nin ye Korofina k'a dulon k'a nɔrɔ BDM na n'u t'a yɔrɔ dɔn a fɔlen filɛ u ye RPM siège u y'a yɛlɛma Korofina ani Korofina BDM nɔrɔlen don ɲɔgɔn na u ka to ka tɛmɛ yen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sɔrɔsiw ye ani polisiw a ka da la k'a fɔ min kɔni gagné duruja 3 ye karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛna to ka munumunu n'o de ye i b'a ye k'a fɔ min ye partout ka dagayɔrɔw ye o tuma n'u ye maa 2 ye maa 1 kɔni u bɛ tɛmɛ o la sabu maa 1 tɛ yɛrɛ k'i yɛrɛ ye nka maa 2 maa 3 n'u y'aw ye karamɔgɔ Daba Tunkara u b'u gɛrɛ aw la ni k'aw lajɛ n'a sɔrɔ min ye politique baara i kana la k'a fɔ ni gɛɲɛdan 2 walima 3 b'a ɲa walima ni nɛgɛ bɛ dɔw bolo la k'aw bila mobili kɔnɔ ka taa n'aw ye sɛbɛnnikɛla ko k'o baara de bɛna daminɛ dɛ o tuma min ye parti politique ye ka kɔw ma o tuma janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka di karamɔgɔ Daba Tunkara jamana ɲɛmɔgɔ ka sariya maa si de man k'a kan sɔsɔ min kɔni ye jamana ka basigi ye o kan ka kan bɛɛ lajɛlen ka minɛn ko ye o tuma min ye don n'a nataw ye o tuma maa bɛ se k'a fɔ sa ko baara yɛrɛ daminɛna ka ban o tuma jɔn de bɛna u kan sɔsɔ gɛɲɛdan 2 walima i bɛ taa kaso la tabarikala kunnafoni filanan an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur o don kunnafonitigi a bolo ko siɲɛ 729 u ye dɔ kɛ min ye Ibrahima Yatara ye nin y'a ka fasiri ye Yati ko di Burama ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri ko dɔw finko ye kelen ye u manamana ko tɛ kelen ye Bɔjabate k'a dɔn maa min n'o wolola fɛnzɛn na ka mɔ fɛnzɛn na n'o y'i da matila k'a to kamana guwa Bɔjabate k'a dɔn fondation Maliba min ye alu Bouakari Diallo ye i k'a dɔn fulakɛ n'a ka ɲuman bɛ ɲɔgɔn na Bɔjabate k'a dɔn hɛrɛ k'a kɛ jamanadenw ni politiki maa bɛɛ lajɛlen tun b'a k'ale ta in kɛcogo ye sisan b'a sɔrɔ Mali lafiyara Bɔjabate k'a dɔn ale tɛ politiki la a bɛ ɲumanya de kan k'a ɲɛɲini ka hɛrɛ ta ka badenw ani jamanadenw sɛgɛrɛ Bɔjabate a ko wulikajɔ la nin duwakun furanjɛ in na min ye Kucalakaw ye ka yen sɛgɛrɛ muso caman de ye Bɔjabate muso 200 ani muso
mugan olu ka dɛmɛ ka baara ɲɛ jiru la u ka se ka sɔrɔ kɛ min b'a to u ka denbaya ni bi hinɛ wajabata a fɔra tan ni ala y'i sɔn i ka mɔɔw sɔn i ka hinɛ min ye alu Boubacar Diallo ye wajabata i k'a dɔn Kucala la safinɛ kura minnu ni o ye tubabu safinɛw dilali o de javel wajabata ka taa se ayiwa fɛnjiw ma minnu bɛ nɔgɔ salo ka bɔ yen wajabata i k'a dɔn nin bɛ sɔrɔba de ko fɔ maa minnu n'u degera baara la wajabata u bɛ kɛ sababu ye k'a caman den dilan min ye feere ka se k'o kɛ a sababu ye fondation Maliba ye Fondation Maliba alu Boubacar Diallo de b'a kɔfɛ a ko wari min donna nin na miliyɔn 40 sefa wari wajabate k'a dɔn Awa Kucala musow wajabate k'a dɔn nin kɔni ye vis-à-vis de Kinshasa ye a ko wulikajɔ ni jateminɛ musow kɔni nisɔndiyara k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka nin baara ninnu dege ni ka k'a feereba ye jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen la wajabate k'a dɔn o baaraw de bolodara furukɛw na dɛmɛ wajabate k'a dɔn denw na tɔpɔtɔ wajabate u na kabilaw dɛmɛ u n'u ka dugu dɛmɛ wajabate k'a dɔn dɛmɛ caman mana ɲɔgɔn sɔrɔ o de bɛ tugu ɲɔgɔn na k'o kɛ janya ye min bɛ se k'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a ko nin dana ye min ye alu Boubacar Diallo ye nin da siɲɛ fɔlɔ ye nin na koyi wajabate k'a dɔn kabini maa caman t'a dɔn ɲumanya ye min ye alu Boubacar Diallo a b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn wajabate ka sababu kɛ mun ye min ye hɛrɛ ye ɲumanya k'a ta ka maa sɛgɛrɛ maa minnu mago b'a la Mali yɔrɔ jumɛn in bɛ yen k'a yɔrɔ ka jan walima k'a dugu ka dɔgɔ alu Boubacar Diallo i k'a dɔn a m'a sogo doni ka taa kɛnɛ min kan ni ka ɲuman ta k'olu sɛgɛrɛ wajabate k'a dɔn u ka dɔgɔ balo dumuni wajabate k'a dɔn k'o ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ a nafa bɛ minnu ye lokɔliso dɔgɔtɔrɔso wajabate k'a dɔn ko nin tɛ o min ye yelen ye minnu mago b'o la walima jibondo a ti fɔ ka se a dan na wajabate k'a dɔn fondation Maliba alu Boubacar Diallo a ye nin ɲuman in caman de kɛ wa hali bi n'a ka bɛn a b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn a ko hali kɔsɛn in na min ye safinɛ safinɛ dilali wajabate k'a dɔn ani ayiwa fɛn caman bɛ yen bi dɔw bɛ yen ani jiri dɔw bɛ yen olu ɲɛji walima i k'a dɔn olu furabulu nɔɔninen olu faralen ɲɔgɔn kan ka taa o ni di i k'a dɔn ani situlu ɲaami nin ye fura de ye wajabate maa caman kalan na o fana na o baara kɛcogo ɲuman na min bɛ se k'a to farikolo yɛrɛ bɛ ɲɛ hadamadenya bɛ sabati cogo min na a ko cɛ min ye nin kɛ ADP Maliba alu Boubacar Diallo a ko kɔsɛn in na min ye a ka nin tɔn in ɲɛmaa danga min ye Solomani Ouattara ye sibirido o yɛrɛ kun taara Kucala i k'a dɔn nin ko in a bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara a ɲɛna wajabate ni ka laban min ye jibondoba ye forage i k'a dɔn ni hɔrɔnya mɔɔw de y'a foragew se u y'o fana kɛ fa bɛɛ lajɛlen na min b'a to hadamadenya bɛ dafa cogo min na sɛbɛnnikɛla ko wajabate k'a dɔn ɲumankɛla wajabate n'a donna aridinɛ kɔnɔ n'a y'i kɔfilɛ bɛɛ maa min bɛ ɲuman dɔn a b'o y'a nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi le nouveau réveil oui sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko Aruna Tarawele Aruna a ko an ka taa banu ka Buguni mun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen cɛ in kɔni kunun ni jama tun b'a kɔ n'o ye Blaise Sangare mɔgɔtigiya karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ e ko bi k'a bɛ sɔn ka kɛ Blaise Sangare mɔgɔtigi mɔgɔntan Blaise bilenni awɔ ala ka n'o kɛ ma ko tɔ man jan bilen dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ kabini kunun i ba ye k'a fɔ Blaise cɛtuman don Mahamadu Bakari Sangare bɛɛ lajɛlen ko ma ko Blaise bilenni ko ka hakili lajigi fɛn dɔ la bamanan UDPM ko bɛ sen na Général Moussa Traoré ale bɛ jamana kunna i b'a ye k'a fɔ ko Général Moussa Traoré ka danaba kun don min kɔni UDPM ye k'a tun kolosalen b'o la kosɛbɛ a ko min ye UDPM ka baara caman bɛ yen k'a to denmisɛnniya la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ k'a y'o boloda k'a daminɛ Buguni ni kana bila fo Bamakɔ kɔnɔna la ko Blaise yɛrɛ y'a ka manja de sɔrɔ kɔnɔna la a kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛɛ fanga n'o ye démocratie ye o dugu nana jɛ min ye san 1991 ye Blaise a sina ka dɔnsi yɛlɛma karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka tugu min ye démocrates kɔ i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ k'a ma tugu min ye Moussa Traoré kɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Moussa ye k'a ɲinɛ n'o kɔ a ko min y'o démocrates ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a y'a tigɛ fila kɔni k'a d'olu ma min kɔni baara kura ye k'u bolo da
jɔrɔ a y'o caman de sɔrɔ o kɛra sɛbɛnnikɛla ko min ye Blaise a bɛ se kuma la danaba don mɔgɔ daba tun a ye fɛn sɔrɔ a ko n'i ye Blaise yɛrɛ ka tɔn lajɛ n'o ye convention sociale démocrate ye mɔgɔ daba tun CDS mɔgɔtigiya a ko jama min donna la Buguni mara kɔnɔna la a ka ca fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye maire caman kɔni olu ye maire gulokiba don ala ni Blaise ka CDS sababu la maa dɔw fana kɛra député ala ni Blaise ka mɔgɔtigiya sababu la sɛbɛnnikɛla ko nka min ye kunu ye a Blaise ka tɔn tun ka di nka bi karamɔgɔ daba tun min kɔni ye tɔn ye k'a koloyara sabu n'i y'a lajɛ maa minnu kɔni bɛ ni olu bɛ tɔn tɔgɔ la parti la karamɔgɔ daba tun n'u bɛ maire jɔyɔrɔ la ko kasa duman t'u nɔfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye wari dunko kumaw karamɔgɔ daba tun o de bɛ Blaise ka maires nɔfɛ o ni marabolo kɔnɔna la dɔw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ni waatiw la n'i ye dɔw yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ daba tun olu yɛrɛ bolo ko maire kɔni y'i ka gwanforoni ye min ka di i bɛ don a la k'a kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko dugukolo ka ŋanamu min kɔni jamana a kan ka nafolo min sɔrɔ k'o ŋanamu k'o kumaniya min kɔni ye min ka di ye yɛrɛsago kɛ i b'a ye k'a fɔ ko de bɛ ka kɛ nin maires fɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i lajiginna a ko min ye san 2011 ye Blaise a ka maire dɔ tun bɛ yen o tigɛ kora ka bɔ baara la n'o ye Ala mahinana Yaya Togola ye sɛbɛnnikɛla ko ka sababu kɛ yuruguyurugu ye a ko min ye maire wɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ o fatura Ala ma mɛn min y'o ka maire dɔ fana ye a ko n'o ye Mamuru Kulubali ye o tuma ko jalaki ye Mamuru fana minɛ miliyɔn 200 ni kɔ k'o tunna Mamuru nɔfɛ Blaise ka tɔnden don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Blaise yɛrɛ lajɛ bi maa minnu tun b'a nɔfɛ karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ k'a kɛrɛfɛla man di bi koyi sabu min kɔni ye wari dunko kuma ka taa bila min ye partigi yɛrɛ kɔni k'a lagosilen bɛ karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ caman kɔni y'i kɔ bɔgɔni ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye Blaise kelen kɔni a jɔlen ni jama kun b'a kɔrɔ k'a kelen jɔlen bɛ a b'a kɔ fila ɲɛ tɛ mɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko Blaise o tuma a na to nin dabolo kan wa sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tɔn don n'olu taara karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ tɔntigi a ɲɛmaa yɛrɛ o bɛna kɛ cogo di min kɔni ye Blaise ye karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a n'a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko jalaki caman bɛ yen min kɔni ye baara kɛcogo juguw ye o tuma min kɔni an ka jamana ye ko nin ye parti politique ka taabolo ye dɛ n'a kɛra ka ɲa i bɛ maaw ye n'a kɛra ka juguya i b'i kɔfilɛ tɛ maa si ye wa ni Ala ma kunnaja maa minnu ye tiɲɛni k'i tɔgɔ la i yɛrɛ bɛ tila ka wele dɛ i sen tɛ bɔ a la dɛ munna e de ka maaw don joona n'u ye tiɲɛni kɛ n'u minɛna i yɛrɛ bɛ tila ka wele k'i ɲininka dɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub karamɔgɔ dɔ bɛ tugura mbala tɔgɔ bɛ di Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le Hogon o don Hamidu Togo dɔngɔnɔkɛ nin y'a ka sɛbɛn ye sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 254 Jabate cɛbakɔrɔ teliyabaatɔ ka tiɲɛni kɛ o de ka fisa sumaya Wulibali Jabate i k'a dɔn jamana kiiri bulon min ye weleweleda ye ani wulikajɔ jamana kiiritigɛlaw u b'u ka baara dɔn u b'ara ka wulikajɔ minnu bolo da a dɔnnen bɛɛ Jabate k'a dɔn nka sumaya bi ne ka don ko dɔw la mɔɔ b'u yɛrɛ ɲininka yalima nin mangana minnu caman minɛnen bɛ ka don kasobo kɔnɔ hali bi n'a ka bi u dan bɛɛ kiiri ma kɛ Jabate ɲɛfɔli ma kɛ yalima mun bɛ yen Bakari Togola Madame Philippe Boire Adama Sangare Colonel Kasimu Goita Colonel Mamuru Togo Kalilu Doumbia min ye généraux ye Musa Bemba Keita Salifu Traoré i k'a dɔn Sulemani Bemba Musafa Darabo ka taa se i k'a dɔn Jugaramɛkɛ ma Yusufu Bacili Jabate nin fɔn filɛ i k'a dɔn jalaki dɔw de fɔlen don jamana kiiritigɛlaw fɛ min kɔni n'u y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn Jabate a k'i k'a dɔn tiɲɛ don a dɔw bɛ ne ka san 3 san 2 bɔ u bɛ kaso la kiiri ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko Jabate jamana in kasuladen ka ca a ko kɔsa in na jamanakuntigi maa 298 a ye yafa ta k'olu sɛgɛrɛ u ka bɔ kaso la ka t'u kaso Jabate k'a dɔn Colonel Asimu Goita a dɔnnen don min ye maa don min bi makari min bɛ hinɛ ayiwa i k'a dɔn jamana kanu bi cɛ in na kosɛbɛ o dɔnnen don Jabate nka n'i y'a ta k'a lajɛ maa kalaninbaw ani maa lakodɔnnen caman fana bɛ yen minnu kɔni dan bɛ kasoba kɔnɔ
kɔnɔ Bwajabate o kelen de min dɔgɔ yera maa 298 na sɛbɛnnikɛla ko yalima mun don yalima aywa gɛlɛya talen bɛ k'u sɛgɛrɛ k'u ɲuman in na u ka kiiri ma kɛ yalima sɛgɛsɛgɛli ma bandi wa yalima hali bi n'a ka bi jalaki tɔw ma sinsin a ko n'u y'u ta ka lajɛ u ka ca musokɔrɔba dɔ b'u cɛla madame Boire Fili Sisɔgɔ Fili kɔni a ye dɔ kɛ kaso la sa Bwajabate k'a dɔn a yɛrɛ ye jamana in faamaya kɛ sabula ministre de l'économie et des finances a y'o kɛ i k'a dɔn min ye Ibrahim Boubacar Keita tile nga a minɛna fɛn min na Bwajabate k'a dɔn a wakɛbaa kɔ min na o de ye jamanakuntigi kɔrɔ o ye avion belebele dɔ sa ka yaala o kɔnɔ Bwajabate a dɔw fana wari kasabiba dɔ tununa i k'a dɔn sɔrɔsiw ka minɛnzango la Bwajabate k'a dɔn ɲɛma sɔrɔ a warikow la o sɛgɛsɛgɛli de kɛra sababu ye Fili yɛrɛ ka taa kasobo la a dan bɛ kaso la hali n'o y'a sɔrɔ a ye kulekan bɔ siɲɛ caman k'a fɔ ale a jɛlen don ale ma fɛn da Bwajabate k'a don ka kiiri kɛ kiiri ma kɛ i k'a dɔn a ɲɛna dɔn ngo n'a ta bɛ Bwajabate a b'i bolo la i k'a dɔn kiiritigɛlaw ma kala don ɲin na fɔlɔ k'a sababu ka bɛn n'a ye n'o y'i bɔ yen ɲɛnakaw ka Bakari Togola Bakari Togola i k'a dɔn min ye Assemblée permanente des chambres d'agriculture APCAM ala k'an kisi a bɔnɛ ma sabula kuma ɲini ka maa yɛrɛ da don kuma na Bwajabate a k'i k'a dɔn APCAM o wuli ka jɔ n'o cɛsiri ka taa se ayiwa min ye Union des sociétés coopératives de coton culteur Bwajabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko sɔmin kɛra Bakari fana na a n'a jɛɲɔgɔnw k'a fɔ sɛfɛ wari miliyari 10 o de ɲɛma tununnen don ɲɛma sɔrɔ o fana na hali n'o y'a sɔrɔ kiiri kunfɔlɔ kɔni kun ye Bakari Togola sɛbɛkɔrɔ jɛya Bwajabate kun y'a bila yɛrɛ a kun taara a kaso an ye dunu ni bala fɔ nka ministre min bɛ kiiri kunna o kamana gwana nin ɲana ko ba k'a fɔ ko labanna nin jogo in na Bwajabate o kɔni y'a ɲini min ye Bakari Togola ko ye sɛgi ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw kan o de kɛra sababu ye a ka sɛgi ka taa kaso moba la Bwajabate k'a dɔn an yuru dɔgɔni Adama min n'a ka ko bɛ Ala bolo a tɛ maa bolo Adama Sangare Bwajabate k'a dɔn nin kamalen Bwajabate k'a dɔn a ko jari ye saw a ko gare ye o Bwajabate k'a dɔn baninkokaw ka nin den a ye lɔkɔli de kɛ Segu a kɔrɔmuso fa kelen ba kelen ne n'o de sigira banga sɔgɔmada kelen n y'a dɔn Bwajabate k'a dɔn n y'a sɛbɛkɔrɔ dɔn Adama Bwajabate k'a dɔn jamana in kɔnɔ yan k'a fɔ maire bɛna tuguni min bi sanga sɔrɔ walima ka tɔgɔ sɔrɔ ka Adama bɔ a bɛ gɛlɛya Bwajabate k'a dɔn Amadu Tumani Ture waati Adama sandani jamana fandan naani bɛɛ lajɛlen la Bwajabate nka Adama min ye latigɛw ni daka ye o m'o bali ka kɔ a la a minɛna siɲɛ caman ka kaso kɛ Bwajabate k'a dɔn a walakala ni k'a bɔ kaso la nka sen in da Bwajabate u ko aéroport fanfɛlaw la dugukolo minnu kibaruya bɛ yen a minɛkun y'o ye Bwajabate a bɛ kaso la a ma wele hali bi ka kiiri kɛ yalima mun ni mun de bɛ Adama nɔfɛ yalima saratigiw bara ka mun kɔnɔ n'o y'i bɔ yen Bwajabate k'a dɔn directeur sécurité d'État colonel major Kasimu Goita o minɛna Bwajabate k'a dɔn n'i y'a mɛn Sumanda Sumanda in de ɲuman ye koyi sabula a fɔra de sɔmin kelen don a la a bi jɛjugu dɔ la maajugu a n'olu bi ɲɔgɔn fɛ wa min kun ye fanga yɛlɛma yɛrɛ fanga dafiri o ko kun b'a kɔnɔ a minɛkun y'o ye ani sɔrɔdasi wɛrɛw minɛna kabini octobre kalo novembre kalo san 2021 min ye secrétaire général de la présidence kɔrɔ ye Bwajabate k'a dɔn professeur d'université docteur Kalilu Dumbiya o minɛna septembre kalo tile 6 san 2021 Bwajabate k'a dɔn a y'i da nɛrɛ la k'i dan domi la ko ale jɛlen don Bwajabate k'a dɔn kalo 10 sɛgɛsɛgɛli kɔni b'a nɔfɛ hali bi n'a ka bi kiiri kɔni gɛndɛ a bɛ kasumba la n'o y'i bɔ yen septembre kalo tile fɔlɔ san 2023 Bwajabate k'a dɔn nin dankɔrɔba in n dɔn ni don ministre de la sécurité kɔrɔ général Salifu Traoré Salifu min n'a basigilen bɛ n'a sumanen bɛ Salifu min ka kuma man jan n'a ka degun man jan Bwajabate k'a dɔn a fana ye gɛlɛya sɔrɔ sabula jamana ka cakɛda dɔ bɛ yen u ko min ma sécuriport sɔmin kɛra k'a fɔ ko dɔw kɛra o kɔnɔ Salifu a n'a k'a bi ko dɔ kalama a minɛkun y'o ye nka a ye waati kɛ sa dɛ hali bi kiiri ma kɛ ka da mun kan n'o y'i bɔ yen Bwajabate k'a dɔn général Musa Bemba Keita chef d'état-major général kɔrɔ don armée Bwajabate k'a dɔn ayiwa ale fana i k'a dɔn a fana minɛnen bɛ u ko a ma mandat de dépôt ale kɔni minɛkun ye nganamu ani suɲɛni caman kɛra Bwajabate programmation militaire wari ba kule
bɛ de tununnaw la u k'u bɛ taa sucɛtiw ni cuillère n'u za sɔrɔdasiw ye wajaba tɛ a wari n'a dafɔra i ja bɛ tigɛ ale minɛ kun directeur du matériel des hydrocarbures du transport armée wajaba tɛ général Musafa Darabo ani général Sulemani Bemba olu fana minɛna wari kasabi caman de tununna olu fana nɔfɛ wajaba tɛ u minɛ kun y'u ye nka kiiri ma kɛ Damadu ka kuma na chef d'état-major général de l'armée de l'air wajaba tɛ ani chef d'état-major général adjoint des armées ninnu fana mandat de dépôt mandat de dépôt man ɲi dɛ wajaba tɛ sabula foroba fɛ u bolo sera a ma wajaba tɛ k'a dɔ sɔrɔsi kɛ i ni guerre de ka kan makama ni sɔni e n'u man kan wajaba tɛ k'u sɔrɔl'u la o de kɔni kɛra u minɛ kun ye ka don kaso la sabula u ye contrat dɔ kɛ mobili sango dɔ b'u nɔfɛ ministère de la défense to a la wajaba tɛ o gɛlɛya b'u nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin fɔn fɔ fɔlen filɛ wajaba tɛ nin bɛɛ lajɛlen a damata maana ye n'i k'i bɛ nin kelen o kelen da bi k'i bɛ kuma tile na guwan na nka sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira min ye Amidu Togo ye a ko n'o fana ye bɔ yen colonel Mamudu Togo o fana bɛ kaso la président des chambres de commerce et d'industrie du Mali n dɔgɔnin don min ye Yusufu Bacili a bɛna don min ka bɔ so wajaba tɛ i k'a dɔn o don i k'a dɔn Bacili Golfa olu ye société ba ye o don i k'a dɔn Jɛliden Nakuma dɔ ka bɔ Segu n bɛ tɛ wuli a kɔrɔkɛ Fakili Bakili o de ye ne teri ye an n'o de ye denmisɛnninya kɛ Haji Bacili i b'a dɔn ne bɛ tɛ wuli ni kini Nakuma sɔrɔ o b'a sɔrɔ kungo min maa na o b'a sɔrɔ Yusufu a bɛ kurala la denmisɛnnin jeni u b'a fɔ ko taa ɲini ne bɛ kɔngɔli tora a kunna ten n b'a fɔ e cɛnin tɛ ka sigiyɔrɔ kelen a fɔra i kana taa dumuni nanen filɛ nin kungo min maa na o Yusufu Bacili den nin n y'a dɔn e tɛ Jɛliden dɔn ko caman kɛra maa ɲɛna Bamakɔ gɛlɛya y'a sɔrɔ min na a fɔra ko chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o ye juraw ka soba ye Covid-19 wajaba tɛ k'a dɔn sefa wari miliyari 10 a fɔra k'o de bɔra jamana fɛ ayiwa min bɛ se k'a to jamana den bɛɛ lajɛlen na nun datugula sɔrɔ o kɔni o jate de birisa ɲaaminen don ɲɛma sɔrɔ o la wajaba tɛ o jalaki bɛ Yusufu n'a jɛɲɔgɔnw nɔfɛ sɛbɛnnikɛla min ye Amidu Togo ye a ko nin wulikajɔ nin fɔ bɔ fɔlen filɛ nin bɛɛ lajɛlen ye maa dɔnnen ye nin bɛɛ lajɛlen ye kabilatigi ye nin bɛɛ lajɛlen ye jamana in i k'a dɔn a ŋanaba dɔ ye wajaba tɛ k'a dɔn kiiritigɛlaw kɔni bolo sumayalen bɛ u ka kiiri nɔfɛ nka maa si tɛ kiiri yɛrɛ kɛcogo dɔn ka tɛmɛ kiirikɛlaw kan u kelen bɛ k'a da kun jumɛn in na u ka kiiri ma kɛ mun na kiiritigɛlaw de b'o dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Musa Bilali Sidibe kɛlɛ Musa min ye Sidibe kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a ko esige an ka taa camp 1 kɔnɔna la min ye commandant de la brigade de recherche du camp 1 karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'o ye sous-lieutenant Alassane Keita o tuma k'a y'a bolo ta ka da nangaraba min ye ɲɛnaminimafɛn dɔrɔku feerela dɔw kan sɛbɛnnikɛla ko min ye cocaïne a kilo 10 bɔɲanko k'u y'u tɛgɛ ta ka dɔw kan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min kɔni ye wulikajɔ ye jamana in ka ko ka jɛ ni ka fɛnjugu bɔ an senkɔrɔ o ye an ka finitigilakaw olu ka baara ye nka fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ la min kɔni gendarmerie ye u kɛn bɛ ka hakilina mun ta k'o di ɲɔgɔn ma Lansana Tamba ma f'i ye n'i ye gendarmew tɔgɔ fɔ jamana in kɔnɔ dɔrɔn ne hakili bɛ jigin Lansana Tamba la belebele wajaba tɛ kabini a bɛ Sangarebugu gendarmerie la kabini jala ma yɛlɛ wajaba tɛ ka baara kɛ hakilisigi ni ɲumanya la a b'i yɛlɛ a tɛ perturber i kojugukɛla mana na cogo cogo Lansana tɛ perturber tout doucement a b'i tɛgɛ da tiɲɛ kan fo bi il est quoi colonel non n bɛ gardabu la n bɛ kelen f'i ma Sangarebugu fɔ a bɔlen Sangarebugu la a taara Selenge a bɔra Selenge don min na Selengakaw y'u bolo fila da a kɛra n y'a dɔn o tuma k'a ka segin a nɔ la o tuma jamana o tuma a bɛ jamana ka sagoya la a bɔra yen tuguni a taara min ye Bamakɔkura BT la min kɔni ye Manden k'o fana furan k'o jɛ hali bi olu bɛ kulela a nɔfɛ n bɛ gardabu la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye cɛw tɛ kelen ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gendarme ye u ka commandant de brigade sous-lieutenant n'o ye Alassane Keita ye ale bɛ maa min ka mara kɔnɔ o de ye colonel Lansana Tamba Keita min kɔni bilasirali minnu bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni baara ɲɛdɔn ni ka kalasiraw yir'u la i b'a ye k'a fɔ baara in u y'a minɛ i b'a fɔ ko kilisi sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye bamanciya wale ni ka fu siri o danna min ye ɲɛnaminimafɛnw donni jamana kɔnɔ ka fu siri o danna karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ Mali gendarme u b'u seko n'u damayira la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an ka taa Sogonikɔ
fɔlɔ sogoni ko karamɔgɔ de b'a tuma kunnafoni dɔ bɔra fan dɔ fɛ sabu gendarmew bɛ baara kɛ ni kunnafoniw de ye min kɔni groupe dɔ bɛ yen n'o ye dunanw ye an ka jamana in kɔnɔ ko baara fila t'ulu la ni ka cocaïne fara ɲɔgɔn kan ni ka bɔ n'a ye ka taa feere jamana wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko min ye Lansana Tamakele ka kibaruya mɛn karamɔgɔ de b'a tuma a ye hakilina ta ni ka sira di a ka sous-lieutenant ma n'o ye commandant brigade de recherche ye karamɔgɔ de b'a tuma o ka nin ko in lajɛ min kɔni ye zɔlenw y'o da k'a sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye tile damadɔ ye a ma ɲa min kɔ sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile 20 ma u sinna ka t'u bolo da maa 4 kan ŋami sɛbɛnnikɛla ko maa 4 minnu bolo tara k'a da u kan muso 2 k'ale ni cɛ 2 ye nka n'i y'u maa 4 bɛɛ lajɛ malidenw tɛ ninnu nakun tɛ dɔwɛrɛ o de ye dɔrɔgu ko ye an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dɔrɔgu in ye karamɔgɔ de b'a tuma sinna ka fuyefuyew kɛ ka fɛnw lajɛ k'a dayɛlɛ k'a datugu min kɔni ye cocaïne kilo 10 bɔɲanko u sinna ka t'o ye ten cocaïne ale ye mugujɛ di a fitinin n'i y'a sama dɔrɔn i bɛ tile 15 de kɛ effet b'i nɔfɛ anw da ale ma bɔ anw tile la o anw bɔlen kɔ a la de cocaïne ninnu na aw ta kun ye jumɛn ye anw tun bɛ binjalan ye ko ni kun t'a kisɛ fara kan dɛ ayi dɔw ta kun y'a bulu ye dɔw ta y'a kisɛ ye binjalan in kɔni jalide tun b'o dasi dɛrɛ nka n'i y'a mɛn a tun bɛ kɛ cogo di dɛ non n k'ale b'i science de c'est à dire que n bɛ min f'i ye drogue ko la c'est à dire que anw bɛ se ka fɛn caman parce que maa c'est à dire n tɛmɛna sira caman fɛ binjala c'est à dire a faama yɔrɔ ye min ye ale bɛ maa ka réflexion de ralentir c'est à dire i ka réflexion ni i ka hakilina ale b'o ralentir an bɛ planète min kan i bɛ se ka bɔ planète kan pewu e bɛ yɔrɔ min non o b'a sɔrɔ ne ma se yen o b'a sɔrɔ ne e m'a mu da ko ka science ya c'est à dire ça ralentit la réflexion donc kunkolo bɛɛ bɛ ɲami o ye taamasiyɛn kelen ye bon jabati n'i ye denmisɛnw ye n'i taara denmisɛn groupe la walima grand groupe la généralement n'i y'a ye le plus gentil a tɛ kɔrɔtɔ a tɛ dimi a bɛ jouer min c'est-à-dire ils sont tellement gentils. Non, ou ti mangan fait. Pas du soir. Très gentil. Ni kiba ali tesele to gringa takadima. Ah, aba takadima. Atifa bina. Nya don. Ngumami. Nam. Iba don. Sɛbɛnnikɛla ko. Ali. N'o ye Musa Bilali Sidibe. Bilali. Karamɔgɔ de b'a tuma a ko min kɔni ye sous-lieutenant ye. Ale kɔni n'a ka cɛ don karamɔgɔ de b'a tuma o kɛlen ka bolo ta ka da u kan. I b'a ye k'a fɔ u ye jɔnko Ala fɔ. Nka n'i y'a lajɛ a bɛ ko mun dɔrɔn tɛ sabu ninnu ye dunan ye. Ni maliden jumɛn da bɛ file kelen na. Karamɔgɔ de b'a tuma olu kɔni ma sɔrɔ nin waati la min kɔni ɲininkali busanmisɛn bɛ ka ta ka gaw la u y'a jira k'a fɔ nin tulu siɲɛ fɔlɔ ye o tuma min ye nin cocaïne ye u bɛ taa feere jamana jumɛn na k'u da don la ko Mali dafɛ dugu dɔ kɔni bɛ yen ni olu de ka baara u bɛna ta Mali kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kofɔlenw na sɛnɛkɛla ko a ko ala ma mɛn a ko n'i y'a lajɛ min ye sɛnɛgalikaw ye karamɔgɔ de b'a tuma olu kɔni ye bolo ta ka da cocaïne dɔ kan min bɔra Mali kɔnɔ ni ka taa Sɛnɛgali a ko nandu man cogo dɔn karamɔgɔ de b'a tuma an ka jamana in a bɛ ka kɛ cocaïne kolokolo yɔrɔ ye dɛ maa minnu bɛ ka cocaïne baaraw kɛ jɔn de don karamɔgɔ de b'a tuma cocaïne yɛrɛ bɛ se Mali kɔnɔ cogo di walima a dilanminɛ dɔ de bɛ Mali kɔnɔ wa o ɲininkali to min bɛ yen garisɛgɛ kɔni tɛ min na min ye cocaïne dilanna ye wo a feerela wo maa ma da b'a janfa jugu kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tuma n'i bolo taara k'a da nin fɛn fɛn kan e na t'i ta ɲɛfɔ kiiritigɛlamɔgɔw ye Lansana Tamaketa n'a ka jama o tuma ko kɛ b'u kɔ dɛ an b'a f'u ye sa ko bravo i ye tiɲɛnikɛlaw minɛ ka bɔ jama cɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la rédaction du Mali sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 60 ani siɲɛ 1 Seydou Diallo fulakɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Wajabate k'a dɔn dibila o lakari ye tandɛgɛ ma ye Wajabate an ka ministre min n'a bɛ sɛnɛ kunna sɛbɛnnikɛla n'o ye Seydou Diallo ye a ko nin ministre in kɔrɔya y'a ɲɛdɔn de Wajabate k'a dɔn ale bɛ haraba la jamanakuntigi Asimu Goyita y'a wele de ni ka ci bila ma k'a sababu kɛ Asimu ɲɛna k'a ye sɛnɛko ɲɛdɔn jamana kanu b'a la Wajabate k'a dɔn fan bɛɛ a fɔra de alikama sɛnɛni an ka jamana kɔnɔ Wajabate an k'an sɛbɛ kɔrɔ banba ka sabula alikama nafa ka bon Wajabate k'a dɔn nafolo kasabi min bi don alikama na ka bɔ jamana kɔ kan a fanga ka bon o sɛnɛni Wajabate b'a ye k'a fɔ fangaba b'a la min ye Tumutu jamana ye nka ni maa min ye Tumutu ta i k'a dɔn alikama sɛnɛni yen jamana in na lakana baliya ye mɔgɔw fari fa kosɛbɛ sabula bamanjɛ wale sa kalo 12 o bi kɛ yen Wajabate a fɔra de ministre i cira de Wajabate ka ministre yɛrɛ tɔgɔ di dɛ ministre de l'agriculture a tɔgɔ Lansina de tɛ ya Lansina wa ma dɔn nin dɔgɔ in dɔ b'a la o Lansina don wa n k'a bɛ bɔ an ka barawuli fanfɛla in na a bɛ bɔ yen o kan ka sɛnɛ dɔn dɛ nin y'anw fa wa ni bolo fɛn fɛn ne bɛ fan bɛɛ
wa jibe Bojabate aye minge yo donde duakun foro do ba yere bolo Bojabate ka do ministry ndi fama yere ka furuma Bojabate ka do alkama seneni aforo ko ka laje yoro mi no fanga ka bwala sabula mali fa bele jele senaka yoro Bojabate ayere tambe ika do tutiga ayere da mata furo kono alkama inzene ni nga bulu da ki dugo nye bela sebeni kala ko alkama seneni kura bulu dale di do mi mbinye alkama shula Bojabate no ye recherche Bojabate sabula wari kasabi badobe jamana kango bo alkama seneni na edundo bo kana mafibi to dugo iyere ka furo kono iyewoye iyere tambe awa ika furo kono nana akuni Burkina Faso ta ka laje Bojabate bai ka fo Mali bi jamana chamanye senakula ani abobalo soroli ko nyumana ngabi Burkina Famo keleme ka ko ngwalangata ka dugu demission bela jile abwadda douala Bojabate anga ministre ko ngelembe ko de dugu ministre de l'agriculture adugu le do abulo kele ka to do ayere ka furo de kono do akun ayere bi foka digi lay sebani kala ko ni ngoni ngalo ni namara ma tse ko ke jamana ngono ni madon Asimu Goita ika ministre de l'agriculture ni ma fere tige ni maraka dabali ni fere jugu min dige jamana kama ako bela jile duguledu war dunganga bo alkama seneni na anga jamana kono yalma ale ba fe espérance folo nunu ko nya soro ayera kilenyi wa kasoro ko dugo jamana kasoro ka bonu yewa ningali tombe nga mi ngoni njeledu Bojabate ka do jamana demission nganga shu ku nege ka keseneka sabula ka damne bamako ya Bojabate fo Mali da ji wolanga taledu abele jilira dugulo yoro do be Bojabate wallahi hale angere ita agaramu keleke sabula senema delika ke ni ya kala doro absinga sarti wallahi Mali dugulo yoro do be wallahi ala na dugulo kadi ni mena ijole ibi fale ikapuma nje chene je te dis kongo menga Mali bina nga bi ke to wallahi mani bi yere ijole mana me ala na dugulo katimi c'est-à-dire que tu n'as même pas besoin. Mais je te jure, m'baraka mi vient galonde a dugukolo katimi iyere jole ni mena minute duru minute ibi fale ngoy haramude mais bon anga ni de kanga développer Bojabate wallahi ne nga convi kuma invi abi wati jambo umata sebela Bojabate jamana milliardaire ku wele adumbe ke dondo de c'est-à-dire que 1 million d'hectares ka sedu nantume wele ko dama ba sedu sila alu tumuta maju sempara Suleiman Fofana c'est-à-dire que kananya Jawara ko Ibrahima Jawara lebi million de senesa 10 000 hectares ba bolo kai ngo million do an obiduwa million ko ne kaba ba kono sho ba kono tiga ba kono abede ba kono yara Ibrahima Jawara ko ni akafima sama kafima suza ayra ko ne laba ay ko indabira ayra dala saw kadi bi ko ni Jawara kununa bi de ben tamata kuni bi mandi hala ala mata sunguro ni mi na kumode ayo betege bi mandi bi aw bi ndongono mudu maloka ndiso de lawo ndiso la de manga baraga ni jamana tabulo Bojabate yemi vie nga convi kumai wallahi président kanunu we bon voilà mbi sanvla dama je descends Murbo nunu olu minnu be senena déjà yaro Murbo kwani o pomme de terre ni fait kwani Mali ti kaso la Bojabate ka fuye président dibu wele mmogo be ni na kasa malo mmogo be pomme de terre mmogo be ni jabayina mmogo be ni Murbayina Bojabate ka kla jamana be sera glan ka fura gla kata fo furo kono c'est-à-dire ka viabiliser quoi ni be dondo mina bina amasanga ta asambo fe seru nontuma be babulo Sénégal machine ni fon ka subventionner mo katata je te donne 3 ans wallahi ali rushi ubna bile sambula na ma ka fo mais en fait na ma ndo Bamako ni mi ndi arajo kuma na o ka lebi FM mais je te dis mais foro kanga yambe bolo je te jure wallahi weche abeka na kesa ni yesa ayira kambulo la maka iba shisa mo ame mo tabara l'envers ndi munye sebenye anye mi za lo kabo aywa Mali rédaction kono akabi bolla amita mamtu fanfe anga ijo anga tezara premier obibe Jeka pip kaka frefon la kodo karabo de ngara mbala tuko bedi
Boji watembi boni sebe mi nuka ma info matin so madala kuna fodi saba balo ni aka sebenye boji watika do bamanye wade a cheka jugu nga minye lakana tige na mawye ulu fana tesuna ana boji watika do tomboktu bamanje ngana mingumbe na kungeleme ka kenyeke al khalifa awa sauri boji watika do tege daraka ngami pai sebeni gala ko boji watika do kuna foni nzoro la sora su ka kuna foni di 7 minutes be kuna foni genze al khalifa sawari wajabati ka don minye doa teri ani ashara ni nyanje tutu marala ni ma fa la juin ikado uya atege ka ku kalai pai wajabati ka don tomuktu ani gundam ni nyanje ni nye mo ni toro kase hake mimma ma si dingelen dado ndene ndemene diripaka kuna foni dila wajibati ka don jumado abikalu kilitande fula bamanji ngana do fana be min do ko ali seku do kwa mako awajua wadi uyo mena dogo wajibati ka do temene ngofe bamanji ngana fana ware kumbe min ndo ko ahamadi aga alhamudu boje wato yo fana salu nyono o bekera abekalu kilitani woro temene na boje wati ka do soro su ko ni bu sebe koroso ba manju nu tisuna soro su nye wale do kangara boje wati ku kono dirpaka kuna voni dila boje wati o juma do abekalu kilitani ko nondo o ye salu li badoke boje wati ninje ngoni kafiri fi do mafala jugudo menye al khalifa sauri boje wati ka do tara to da uyu tege daka doa teri ani ashar ni nyanje tutu marala boje bate ka don ni kuna foni ko ni zorole mo ni sujara kosobe sabula ni ma fala ngana bade min nye tieni chamange ikado dugudo ni dugo nga soro su kungele me ka no ba bi wati jamo ana genyaw boje bate ikado colonel Asim Goita abarakan ni wuli ka join ni kesiri minge asarabe ala de bulu asarate maldi bulu ningunye sebanye anye mimbo info matin kono so madala kuna funi l'indicateur de renouveau mami sebani ke tramo da batura oye Idrissa Kone Idrissa ako minye bamancha wale ali ni abanga jamanen kono minye nga finitigala ka ofena bu son batura jango fu bisika sira kola sebani gala ko ankata jamana chamanche bolola banya garani bangasi fura konnala mo da batura kabini ni afrikalo kletani min kone jwa do kare sababu nyango ganye bamanchu ye usinaka balide ka kare nunu mine ninga donu etuko nala sebenigala ko ninku uta otajiala sebenigala ko ako minye kalo kletan woro kletan wolofla kletan sheki ma wolofla la bla ninga taso sebenigala ko ma wolofla wora batoro lu koni tara kumanga lu maseka don abada min kone ma ko folo nunu ukun yu mine gata no yoro kele muna sabu anake nuku yu nyesiri wo be bla kuma mina tara no yoro la utisu ku yira la ko don yoro muna sebenigala ko ako min koni ye tuba do de be banga seni bayagaran nyogonche walma minye kulwo fene ka chan yoro konnala ako kare sabana kono jama ma kemeni ma tan tramo da batora abela jelembu bolo ma munu yu kana bwa kola o ye min koni katiba de masina o be ma min ko fo o ye Amadou Koufa ye sebenigala ko Amadou Koufa fene be tombolo dola no ye jenimi ye o kuma o jenimi koni o ye communiquer ka yira ka fo ni ma kemeni ma tan o kuma ko bulu ko wala sa ka horonya o ka singa tuka demba konnala ko ka sefa wari miliyari kele ani nyari ko duluma iye ko nunu kunye sa nyeba lawo sabanigala ko ramo da batura ukele kan kuma fo mali arime makala do anyina ka beno ye sabu mi go ne dirupa ye ale ma communique abada ale ko ne ayira ka fo kabni wati janka fo ko mali arime ni bamanchute négociation ke mi ni ma ke mani matai mali arime kabni tiga daruka domina arime be wuli ka jolo kame ka zo lenda minye banga se ni bangara fura ko nala ramo da batura jango be se ku wobe ka butika kono sabanigala ko mi yu somo ye ku akili sigi ramo da batura sabu be kini kola ye jamana finitigala kawiye ku ya yira ka foni jamana dum mal lafiya sura abada kulu tinu sigi ku bulo flada usenga kuma minye ma ke mani ma tanye kuma da batura minye ba manchu ye no ye ibai ka fakati ba de masina ali jeni mu mawu kuma kunu ma bla ajala kuma da batura ku ba bla goyala minye ne ga ble kalamayi o de bina daw tike sita
kunnafoni filani an ye min bɔ indicateur kɔnɔna la a ka bi bɔli don wajibi tɛ min bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Touré ko cogo di wajibi tɛ k'a dɔn kabako tɛ ban jamana in kɔnɔ fiyewu hadamaden wajibi tɛ k'a dɔn a bɛ se min na diɲɛ laban in na maa si den kelen t'a dɔn nin gamalen wajibi tɛ k'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye u k'o den ma tubabukan na travesti wajibi tɛ a tɔgɔ de ye ko Bouakari nka a taara tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Batoma ye san 5 a bɛ nin ko in na maa si den kelen t'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa cɛ don sɛbɛnnikɛla ko wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa Bouakari o y'a wolo tɔgɔ ye Kamalenkɔrɔ Kwale wajibi tɛ k'a dɔn nka a y'i yɛrɛma k'a yɛrɛ kɛ muso ye wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa nin kɔni gamalen nin kɔni maa yɛrɛ kɔni t'a dɔn ni maa kɛnɛ yɛrɛ don a tora musoya jugu in de la fo ayiwa kabilenin wɛrɛ ɲɛ de nana bɔ a fɛ sabula a kɛn bɛ ka produit kɛ ka ɲɛdani nugu wajibi tɛ k'a dɔn hali ayiwa sanu ni min bɛ don nun na Hindu ka nun joie nin bɛɛ b'a la a b'a tan ni dɛbɛ la Bouakari wajibi tɛ k'a dɔn a ye mɔɔw taw hakili la a bɛ waati jan bɔ minnu b'a dɔn bila ko tɛ wajibi tɛ k'a dɔn kamalennin kɔni Ala ni musoya yɛrɛ diyara ye a filɛ k'i yɛrɛ yɛlɛma ni k'i yɛrɛ kɛ muso ye wajibi tɛ k'a dɔn a bɛ bɔ dugu min na dugu tɔgɔ de ko Fulacɛ ko Fulacɛ ale bɛ Kulukɔrɔ mara la Bouakari wajibi tɛ k'a dɔn a ye munumunu salo caman kɛ o fanfɛlaw la a yɛrɛ kun ye muso ta koyi i k'a dɔn a tor'o de la fo ka den sɔrɔ koyi denmusonin b'a bolo koyi ani nimugutinin kɔni ka boli wajibi tɛ k'a dɔn dangaden a ye denmusonin sɔrɔ sɛbɛnnikɔrɔ k'a tor'o de la a ye ko Fulacɛ a bɔdugu a y'o bila ni ka na sama yanfan in bɛɛ Bouakari a nanen sa a yɛrɛ yɛlɛma a tɛ dɔwɛrɛ don musofiniw kɔ wajibi tɛ ɲɛdani sanangolo don k'a jɛ tiɲɛtiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ la ni maa m'a f'i ye wajibi tɛ t'a dɔn abada ko ayiwa ko cɛ don a kɔni bɛ musofiniw don a b'i maquiller k'ale baw bi da wajibi tɛ a ka ko kɛcogo bɛɛ lajɛlen ye musoyako ye san 4 a bɛ samaya maa si den kelen t'a dɔn k'a fɔ Bouakari ye muso ye a y'i tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Batoma ye dɔw yɛrɛ b'a wolo kɛ Batos ka na sanga sɔrɔ wajibi tɛ k'a dɔn cɛmisɛnninw bɛ girin a nɔfɛ a yɛrɛ matigɛkoni a kumacogo ni dangaden kɔni a b'i yɛlɛmacogo dɔn wajibi tɛ a tora nin de la sa fo kamalennin dɔ nana jarab'a la o t'a dɔn fo ko k'a bɛ woro bɔ wajibi tɛ k'a dɔn a n'o kɔni tora ka gɛrɛ ɲɔgɔn na nka n'o kɔni ko k'a bɛ lamɛnbagaw k'a kɛ to k'a bɛ maaya mago dilan a bɛ se k'i samati ayi ne wa ne ye n kɛlen n fa ni n ba ye koyi ni kɔɲɔ don tɛ a ti ɲɛ dɛ o kɔni o yɛrɛ o nan'o tɔ fana jama sabula n ye muso min maminɛ o ye mugutigi don a ma deli ka cɛko kɛ wajibi tɛ k'a dɔn a tor'o de la sa ŋanama fo kana malo kelen jira o don i k'a dɔn a dɔnbaa dɔ bɔra a bɔ ko Fulacɛ wajibi tɛ o kɔni ɲɛ d'a kan o ɲɛ b'a la mɔgɔw b'a wele Batoma Tarawele o sera k'a ta tɔgɔ ma ten o ko Bouakari a y'i yɛrɛ kɛ n'a fɔ a t'o dɔn Bouakari tɛ nin ye mɔgɔw girinna kan Bouakari ko nin ye cɛ de ye koyi nin bɛ bɔ anw bɛ bɔ dugu kelen na i k'a dɔn girinna kan o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn mɛsiw ni a wa dangadiyafɛn minnu b'a la u y'olu sama kelen ka mɛsi sama ka bɔ a la wajibi tɛ ka taa sɔrɔ cɛkuntigi b'a la ka u t'o la wajibi tɛ k'a dɔn pantalon minnu zerilen don a la ani soutien gorge a kun kelen bɛ ka soutien bɛɛ don ka si bɛɛ bɔ wajibi tɛ u y'olu tufa ka bɔ a la ka taa kulusi cun lamɛnbagaw ka ɲamaden b'a kɔrɔ diɲɛna wulubana de b'a bolo belebele mɔgɔw ye filɛ wajibi k'u b'a lajaba dugu la sa olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ lajaba dugu bɛɛ bɔra a kalama a lamaloyalen wajibi tɛ a laban ye ayiwa o dugu de to yen sa ni k'i kunda fo Laginɛ Konakiri kan wajibi tɛ k'a dɔn dugu min n'u k'a ma sigiri Bouakari a taara ka jugu kolonya in dabɔ yen tuguni wajibi tɛ fo ka taa kɛ sa sabula a malolen ni ka tiriw ni fɛnw bɔ ɲɛda la a k'a bɛ segin a ka musoya sawuraw kan tulu kɔni banna na wajibi tɛ fo Laginɛkaw fana laban olu nana bɔ a kalama olu de ye ci ko kana fɔ malidenw ye an ka Bouakari Batoma n'an dɛsɛra la olu kɔni b'a bugɔcogo jira an na olu bɛna kolo i k'a dɔn kolonjugu min jɛ ka fo a ka sa a tɛ musoya wale kɛ min kɔ olu kɔni bɛn'u d'a kan ka sɔrɔ k'a bila ka na Mali la
nin kun ye sɛbɛnni namu an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛtankura karamɔgɔ bɛ tuma ni maa ma se i b'a bɛɛ i b'a mɛmɛ kana siga o tuma min ye ala y'i bila da min na e bɛ tila ka ala jalaki k'e t'o fɛ nin ye kabako ye dɛ a bɛ ɲɛ o siga Voyez, tu vois, tu devras, en dehors de nin ka burapelenw labɛnna